assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu au bismillah an hajjaj jamukan min jamusami ta ko kalan jamukan ladirkan ɗin kun daɓa kunye jimai a kun kunye ka ƙon sai a ni di an ana kalandi mu ma walasa ube ke kalandin na wi walasa ube suka sanhurata a ninjai kwa kalan hukumu kwana cogo muna sigida ta ani sigida min kun ta mana an kun kuma na na bi hakili ya koya na bi fangadi aramarin hakili ma kada kan ka fo ni ya me ko kalan iko hakil labara kalan ya hakil wala hakil da na barake mi an ambe mi itilize walasa ka kalan ni fanga sur lala Obe fanga di anwari rama a nakalar hukumukonnana, na lafu, obe lafu di ama kalan hukumu hukumukonnana. Ola halbi, kuin, mkonana, kan, nabihakili, jya, nabihakili, yakwaya, ma, o haƙili kun, hukumukollin konnana kuma mafafan fana kan, fen miin bi na bi haƙili ja, ya bi ya na fanga da hakili ma kalan kan. nin jamukani an abazi ya gafe minye o ta ko ke yi kunu ta ibi sika ke sudan su ci kalan hukumun kwanana gafin 7 mara 1st ya radi wala gafin kwanana an rakafo na nafaka bu kusa bai kusa hakilima o ye alkur'anulkarin ala ka gafe ba in a aka min jigin ka ciden ba in kan muhammadu s.w.i a ye min jigin a ka kalo ba kɔnɔ n'o ye dugu ba kɔnɔ dugu barikamaba n'o ye makan o o gafe in min ka hakilima hakili ma ka tɛmɛ gafe in kan kun jumɛn kama kun damadɔ kama ni ko kuranɛ. iko gafe gafe min jigina ka ɲɛsin hakilimaw ta hakili ma kɔrɔnɛ kɔnɔ ala b'a fɔ afala taakilun afala tatafakarun wala kɔrone fɛn bɛlajeli ɲɛsini do jɔma a ɲɛsinin do hakili tigiw dema a ɲɛsinin de ma mɔgɔ be nunu hakili Ula, fo, mugo mugo be ɲɔgɔn fe o lla i k'a fɔ mɔgɔo be n'a perdi walma fiye da na la kurana ka kuma o yashi O lamar goma tukuni olafemin nabi haƙili ya kuwa ya ɓodaye ƙoranai o da lambar yi an yardina yin bɛ yi a ye ku al’imam ibrahim al maqdisi y'a kalandim, kalanden blasra ka kwan sai a ka kalanden ma abbas ibn abdul da’im

kika don afo doni nɔgɔya i bolo ka beni hakiyaye e kwarana kalan ka benin kuma kore ye ni ka kwarana kalan cayara ika doni tsoro sɔrɔ ani hakili ka doni o bɛ bunya ni ka kwarana kalan i ika kalan ani i ga hakili ka doni fana bɛ na o dogaya ola janto kalanni na janto. doni nyini na me doni nkasoro ka baze korona ka. Kadaka, korona di doni bela jilin subasmayin. Korona di doni bela jilin bazi. Nikwane mbara naka fo, korona kalan jora ka bon, kalan kumukono. Korona kalan jora ka bon, hakili ka bara la, ani hakili ka jala. Akele nko fo kalande yi, kalande yi ale kilin akumayin ta. Ka bara keni kumayi, Aliyu Jami'in Aku fara zalika, wa rabtu hu katsiran, fa kun tu izakara tu ta min sama’il hadisi wa kitabatihi al wa in akara lam ya ta yasar. Wadatkalandin, aku a alihi, ka kun ka a aplika, ka kun ka isaya, a yaya kafa n A buga, hadisa kalandun ke, hadisa bɛ nɔgɔya a bulu, hadisa lameni, ani hadisa seveni, an yere soroli a bolo obin bɛ bulu, a bolo. wa n'a ma kalandun na fana, doni de anidoni an bɛ min fɔ Ne ye. kalandenw a ba hakili to for na kosɛbɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. Ola, wala sai ga kalan na fassaro, kore na kalana, iga sigar surala, iga sigar baraji la insha Allah ta halar, an yansu da gina warila amina la. fali kuma minfora. Ala k'a faamuyali alaka di an ma kuma ninnu ka ko nɔgɔya kalanden bɛɛ lajɛlen kalan sankɔrɔta kalan aw ka kulomajɔ la. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته